كتاب التوحيد. باب ما جاء في السحر. وقال الله تعالى: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. وقوله: يؤمنون بالجبت والطاغوت. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye araba suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro saharu saban minye hijra sankalo shagina bisu nyo mugannai miladi nasara ko jate ba fulani mugani duru sankalo fulanna bisu nye otani konontonnai ambe dawda bu masjid rajawambo kono درسوا الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتاب كنو كتاب التوحيد بندا منا باب ما جاء في الشهر كوني بندا مننا آية منوني حديثة منوننا دبالي كولا. الشهر لغة دبالي لغة كنا ما قفيا ولا تفن سببه مني الدغورة السبب فنا دغولندو. ومنه سمي شهر لآخر الليل من دقصة سول لبا وقام الشهر سول لبا وقام الشهر بسكات دبلندو لأن الأفعال التي تغو فيه تكون خفية تكون خفية parce que sul laba adimilendo ko munun be ke akono ko nunun be dogo. wakadhalika summiya sahuru lima yukal fi akhir al-layl abo chogo kelende la fana tumunu min be du sul laba ko ma ko sahuru suguri li'annahu yakunu khafiya parce que fana beke divide la dogola. فكل شيء قفي سببه يسمى سحرا. في موفنا سبب دوغولندو ادوننتا دوغولندو با فما كو سحرا. وما في الشر مسريا نو كو دبالي نو كو شهر سريالا فإنه ينقسم إلى قسمين أبتلا كتتلا يرمى فلادي سريالا دبالي أبتلا كتتلا يرمى فلا. الأول أغد ورقا ويه تافو كتافو شري أن التلجو كتافو شري أن التلجو أي قراءات وتلاسيم وبك لوني تلجو ديرو فو يتوصل بها ساهر إلى استقدام الشياطين وبك لون أن التلجو دوري فو ni dabali kela ni ani shetane bese ka bara ke njongo me bese ka shetane bara njongo nya chogomi fima yuridu bihi dararan almashhur na ba fe kam min dabali abese ka shetane bara njongo nya chogomi ni shetane bese ka ta atigi toro abe kala undo de fo ka kilisi undo de fo pour abe shetane soro chogomi ka bara nyogonya na ba fe kamin dabale ni shetane beza o toro chogomi. lakin qad qala Allah ta'ala me alakum masammin koro talendo wa ma hum bidarina bihi min ahadi illa bi idhnillah
dabali kala koni be dabali ke pour abise ka seytane soro cogo min kata tora lase mogo ma mogo min n'a b'a fɛ k'Ala dabali mais Ala ko Kurana kɔnɔ a ko dabali kɛlaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ wa ma hum bidarina bihi min ahadi u tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ n'u ka dabali ɲɛ illa bi idinillahi fo ni Ala y'a latigɛla jɛna n'a ye dabali kɛla b'a ka dabali kɛ dɛ mais dabali kɛla ka dabali a tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ n'a ye ni Ala de ma jɛ n'a ye ni Ala y'a latigɛra jɛ n'a ye dabali in ka mɔgɔ min sɔrɔ k'i tɔɔrɔ a b'i sɔrɔ a b'i tɔɔrɔ mais ni Ala ma jɛ n'a ye u ka dabali in ka mɔgɔ si tɔɔrɔ ale b'a ka dabali kɛ mais a tɛ se ka e tɔɔrɔ nin ye dabali cogoya fɔlɔ ye min ni u ni sɛtani b'o baara kɛ o y'a cogoya fɔlɔ ye a saani filanan adwiyatun wa aqaqiru tuwassiru ala banal mashhur wa aqlihi wa iradatihi wa maylihi dabali cogoya na filanan furaw de ro ani furakisɛw adawiyatu furaw wa aqaqiru ani furakisɛw minnu n'u b'u nɔɔtɔ hadamaden farikolo la n'u b'a fɛ ka mɔgɔ min dabali n'u b'u nɔɔtɔ i farikolo la ou bien ka hakili ou bien ka laɲini ou bien ka miileli i dusukun miileli dabali cogoya filanan furaw de don ani furakisɛw fura minnu ni furakisɛ minnu n'u y'a don u b'a fɛ ka mɔgɔ min dabali n'u y'a d'i ma a b'a nɔɔtɔ i farikolo la ou bien a b'a nɔɔtɔ i ka hakili la ou bien a b'a nɔɔtɔ i ka laɲini la ou bien a b'a nɔɔtɔ i ka miiru la fatajiduhu yansarifu wa yamilu wa huwa ma yusamma indahum bisarfi wal atab i b'a sɔrɔ u ye min dabali i b'a sɔrɔ a tigi a bɛ yɛlɛma ka bɔ fɛn dɔ la a bɛ miile ka taa fɛn dɔ la u b'a fɔ de ma u b'a fɔ dɔ in ma sarafu u b'a fɔ dɔ in ma atif sarafu kɔrɔ ye mun ye dabalikɛlaw bɛ dabali dɔ kɛ a sɛtanɛlama dɔ bɛ yen a yirilamaw dɔ bɛ yen a furakisɛlama dɔ bɛ yen n'u y'a dɔn e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn kanu u bɛ se k'i dabali i hakili bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ a tigi ka cogo min sarafu ye o de sarafu ye o de u bɛ muso na a ka cɛ ani ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka muso dabali a cɛ b'a nɛgɛ bɔ a la cogo min n'a bɛ yɛlɛma ka bɔ a la u bɛ se ka cɛ dabali muso min ka d'a ye muso in bɛ se ka nɛgɛ bɔ a la cogo min n'a b'a to ye sarafu ye nin de ye wali atifi ye mun ye fana u b'a dabali kɛ ni mɔgɔ min ni e b'a fɛ muso dɔ ka di e mais e y'a dɔn e man di muso ye u bɛ taa dabali kɛ pour muso in ka e kanu atifo ye de pour a ka e kanu a ka kɛ cogoya dɔ la a tɛ se ka ɲɛ i kɔ u bɛ muso ni a mako bɛ cɛ min na a y'a dɔn cɛ in b'a fɛ ka ko di ale ma ou bien cɛ in t'ale fɛ a bɛ taa cɛ in dabali pour cɛ in bɛ se k'ale kanu cogo min a ti fɔ ye nin de fayajaluna li insana ya'tifu ala zawjatihi aw imrati ukhra u b'a dabali ko bɛ hadamaden kɛ i b'a kɛ ka i bi i muso kanu cogoya dɔ la ou bien u b'a k'i la i bɛ muso wɛrɛ kanu u bɛ yɛlɛma kana muso in ma ka kanu ou bien muso wɛrɛ u b'a k'i la i b'a kanu hatta yakuna kalbahimati taquduhu kama tasaw fo e bɛ kɛ muso in bolo komi baga i b'a kanu cogoya dɔ la a dabali bɛ kɛ e bɛ muso in kanu cogo dɔ la ka yɛlɛma ka taa ma i laban dɔw yɛrɛ ni dabali bonyana o la a cɛ in bɛ kɛ muso in bolo komi bagan de a b'a sama ka taa yɔrɔ min y'a diya wa sarafu fana ye jumɛn ye bil aks o ye nin kɔntere de nin tana de y'o ye o min zalika a b'o la fa yuwassiru fi badal mashhur bi idafihi shay'an fa shay'an hatta yahlika sarafu o ye bil aks comme an y'a fɔ cogo min n'u y'a dɔn fana muso dɔ sinamuso b'a dabali ɲɔgɔn na n'a y'a dɔn ale ka cɛ a b'a kɛ ka miile ka taa muso dɔ in ma a bɛ a dabali pour a ka yɛlɛma ka bɔ kan pour a ka yɛlɛma ka bɔ kan ka ɲɛsin ale ma sarafu ye o de i y'a dɔn atifu ye de ka fɛn dɔ kanu ka taa fɛn dɔ ma sarafu ye o contraire ka fɛn dɔ yɛlɛma ka bɔ fɛn dɔ ma k'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'aw ma bɔ ɲɔgɔn na sarafu ye o de
فيوسر في بدن المسهور ومن ذلك أبو دبلولا تغني فيوسر في بدن المسهور بدعافه دبلي أبا نوتو من دبلي لا دبلي با نوتا فرقلو لافو شيئا فشيئا دوني كتا حتى يهلك فو كتا تيجي هلكي دبلي بو فنك دبلي دوبي نو يمغو دبلي ألا يا الله تيجي دبلي نيسرو أبي فرقلو لافو كان لافو دوني كتا فو كتي هلكي وفي تصوره وبهذا مدين دبلي فنا إيكا يلي تشغولا بأن يتخيل لأشياء على خلاف ما هي عليه فهم بكينيا كورو تشغو دولا كسورو تشغولا دبلي بو فناكي وبي مغودو دبلي فين دو بكي نياو كورو تشغو دولا كسورو وفين مسيناتو تشغولا وفي عقله دبلي مبا نوتو هذا مدين حكيلي فنالا فربما يصل إلى الجنون والعياذ بالله أكثر دبلي دو بشي فايا يرلا كفا دويلا ala kantanga dabalu dobe she degre dola irabe fa do atigila ire fa shihru qisman dabali togo ya fula dero alif shirku togo ya folo dabali dobe waye mushrikiyade wa huwa al-awwal oda ye folo min nanya fo min ni utugo be tafuke anika kilizu ni kala undo kala pour ka shetane o maka shetane o bara nyogonya ku bila mo dola min dabali sugu min fulenye alladhi yakunu bi wasitati shayatin dabali mun bekeni shetane o kashirai ya'buduhum wa yatakharrabu ilayhim ebe shetane nunum bato ibu yere gere kata shetane nun man nu kan nyamar kaundo ye wi nyamara no ye li yusallitahum ala al-mashhuri pour iku bila ibake kam mo min dabali iku bilala dabali min benni la halala nin dabali ya mushrikiyade mo mi eni shetane de be barake nyogon fe shetane bi enyamara ni kodo ibake shetane ka shetane batonoye ube shetane be nyamara ni kodo ibo koyinke pour ki magere shetane la ka shetane gereila ni ha bila mo min ka dabali la kata dabali kala nin dabali sugu ni nyem mushrikiyade baw udwanun wa fishiru chogoya fulana dabali chogoya fulana woye yada de ani fashiya wa huwa sani woye dabali chogoya fulana woye yada ni fashiya yakunu biwasitati al-adawiyati wal aqaqir wa nahwiha dabali min bekeni furawe ani furakishu ani wuluna nyogonan nin dabali sugu yada de do ani fashiya ninte musrikiya wa bihaja taqsim alladhi dhakarnahu natawassalu bihi ila masailat muhimma bino seminu ko akon nin dabali tila chogo min fuleni nye na ye dabali tila chogo min fuleni nye na ya ke nimbe Allah se masaila idoma masaila min muhimmu wa masaila jumai wa hiya hal yakfur shahiru aw la yakfur yana dabali kala ye kafiriye ube dabali kala te kafiriya dabali kala chogo min fuleni nye ode billa sen masaila yere kisema dabali kala ye kafiriye ube dabali kala te kafiriye ikhtalafa fi haja ahlul ilm doni ke bawo ye nyogon sosonina yala dabali kala ye kafiriye ube dabali kala te kafiriye doni ke bawo ye nyogon soso ala faminhum man qala innahu yakfuru doni ka bawo doko dabali kala be kafiriya wa minhum man qala innahu la yakfur doni ka bawo doko ay dabali kala te kafiriya walakin nimme at-taqsim sabiqu dabali tilan chogo min fulen ni na temena alladhi jakarnahu an yamin fo yatabayyanu bihi hukmu hadhihi al-masaila abenni masaila kiri bangiye yala dabali kala kafiriye ube dabali kala te kafiriye dabali akwale fule ka dabali tila chogo minate ka fo chogo mite obe masailai obe abangiye faman kana shihruhu biwasitati sayatin fa innahu yakfur ni dabali kala min ka dabali kera ni shaytane ka shirade
ani shaytanew de ye baara kɛ ɲɔgɔn de ka dabalin kɛ min dabalikɛla ye kafiri de liannahu la yata'atta dhalika illa bishirkin qaliban parce que shaytane ka baara kɛ ɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ abada qaliba ka caya fo shirku de b'a kɛ shaytane ka baara ɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ qaliba bara ni shirkuya tɛ ni mushrika ni fulan kafoya tɛ liqawlihi ta'ala ala ka kuma koso masa min kɔrɔtalen do wattabau ma tatlu sayatinu ala mulki Sulaiman ala ko yahudiyaw u tugura fɛn do ko shaytanew ye minnu kala Sulaiman ka marali wagati la shaytanew ye minnu kala dabalikɛlaw tugura o de ko yahudiyaw tugura o de ko o ma kafara Sulaiman Sulaiman ma kafiriya dɛ walakinni sayatina kafaru mais shaytanew de kafiriyara yuallimuna nasa sihra n'u tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la donc ni aya doni kebaw do ko ni ye ni aya ta ye simbatu ke ni aya la ka dabali kela ka kafiriya bɔ a la yɔrɔ caman ari ni mɔgɔ min ye iyanatul mustafidu ta le Cheikh Salih Fawzani aba yɔrɔ fɔ yɔrɔ minnu aya in kɔnɔ n'u bɛ dabali kela kafiriya dabalikɛla kafiriya yɔrɔ dɔ ye filɛ nin ye o ma kafara Sulaiman walakin sayatina kafaru nin y'a yira ko dabalikɛla ye kafiri de yuallimuna nasa sihra shaytanew de kafiriya n'u tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la donc nin y'a yira ko dabali kalali kafiriya de do ka dabali kala kafiriya de do ka mɔgɔw lakala dabali la dabali karamɔgɔ ye kafiri de ni aya kosɔn shaytanew de kafiriyara n'u tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la dabali karamɔgɔw kafiri de do wa ma unzila ala malakain ani min jigina malika fula kan bi babila malika fula in tun bɛ babila dugu dɔ tun bɛ iraki haruta wa maruta malika dɔ in tɔgɔ de ye haruta dɔ in tɔgɔ ye maruta ala ye nin malika fula a ye dabali d'u ma pour u ka mɔgɔw la jarabi وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفروا نملك فلا ولفنا تمغشيلا كلا دبليلا أبدا فلا بافو أو إيه كافو دبلي ديلا أو ما أو يد على يد دبلي داما pour أنك مغود لا جربيناي مكانا دبلي كلا نبي كافر يا على يا آدم ka anw ci mɔgɔw ma ka mɔgɔw la fitina de k'u la jarabi k'u isaye k'u lajɛ kana kafiriya ka dabali kala donc an ko aya la kɔfɛ dabali karamɔgɔ ye kafiri ye dabali kalanden fana ye kafiri de ni yɔrɔ la yan mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ dabali de kala ye kafiri de aya in kɔnɔ ila qawlihi ka taa fo ala ka kuma wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillahi dabalikɛlaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ n'u ka dabali ye ni ala ma jɛn n'a ye wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum awa dabalikɛlaw yahudiya ninnu dabalikɛlaw b'a kɛ ka dabali kala dabali min n'a b'u tɔɔrɔ de nafa si tɛ dabali na u ye o la de alimu dabalikɛlaw yɛrɛ y'a dɔn laman istarahu ni mɔgɔ mɔgɔ ye dabali de sugantiya k'a k'i ka baara ye ما له في الآخرة من خلاق نيورتي بلو لاغرا نفنا دبل كلا كافريا يرا دبل كلا ويربادو نمغو مغو يد دبل كي كبارت نيورتي بلو لاغرا لاغرا نمغو من كبارا وبيتشيا نيورتي لاغرا ويموني كافري ومن كان شهره بالأدوية والأخاخير والنهبها فلا يكفر من نمغو من كدبل كيرا furaw de ye furajiw ou bien furakisɛw ou bien olu n'a ɲɔgɔnnaw o tigi tɛ kafiriya walakin yu'tabaru asiyan mu'tadiya mais a tigi bɛ jate ala sosola yadanti a bɛ jate ala sosola yadanti voilà donc dabali n y'a fɔ cogo min cogoya fila de don n'u y'a mɛn ko sɔsɔli bɛ dabalikɛla yala kafiri do ou bien kafirite ni ye dabali tila nin tila yɔrɔma fila dɔrɔn masayila i b'a faamu
mogo ka dabali be keni shaytani ude sosoli to kafiri ala de o ye kafiri de dabali kila na ka dabali na le ni shaytani ude be barake nyogon fe bebbe nembo ka kafiri ala sosoli be min ka dabali kila min ka kafiri ala o yede min ka dabali be keni furaju ni furati sewde ale ni shaytani te barake nyogon fe furaju ni furaki sew ale bo de di mugo maka mugo dabali no ka fa do ala ka hakili cinya ube ka ke togoya dola nin dabali kila de te kafiriya wa ma qatlu shahiri min dabali kila faqaliye fa in kana shuhuruhu kufran qutila qatlan iridatan ni dabali kila faqali ni dabali kila min na ka dabali ba ka kafiriya de ni o fagara mogo murtilen fagali de la mana mogo min din bolen do dina kono o be faga mogo murtilen fagali la mana no fagara o te kashanke sallite kaka anya ale faga aka murti de koso kabo dina la min ka dabali ga kafiriya illa an yatuba ala qawli bi qabuli tawbatin wa huwa shahih fona ya sura tubira de o yere ni anko aka tubu be mina na tubira ako de fen sahale nya fana na tubira ka tubu be mina me ota ka fagali bali o ka fam imam na malik rahimahullah ako ni dabali kala sorola ako amba fagade na ko harin tubira ka tuba ni alace mana ka tubu be mina ni alace me anta to jiyan kono ota ka fagali bali de me aka tubu be mina ubani alace mais abe faga parce que dabali be ke dibi de la maliki ko nanya toy dabali be ke dibi de la abe saka fo aw nye kale tubira me dibi la be saka do dabali wala be faga wa in kana shihru duna al kufri qutila qatila sa'ili mais ni dabali ke la ka dabali be kafiriya koro kafirite ambo faga binkele kana fagalila comme ni mogo min nana bandi min nana bi mogo ka nabu faga nanya soro namba faga nin dabali kela min na ka dabali makafira be faga ni osirade bandi fagali binkela bandi fagali ambale faga binkela bandi de abe faga ni osirai ay qutila la nyini ambale faga li dafu ajahu wa fasadihi fil ard ambale faga pour ka ka tora nyoni ana ka ciali ko nyoni ka buddugo koloka pour mogo ka kisa ka tora na ka ciali wa ale be fagani ode hari na ka dabali makafiriya ala kulli hala fa murashisa dabali kelaw ye cogoya fulade dabali min be keni shaytane barawu de o ye mushrike sosoli to tala abe faga na ma tobe abe faga amba faga murti baga de kafiri ni atubira ka tuba ni ala cheme amba faga ka tuba ni ala chelagara anta toy ni dabali kelamin ka dabali ma labbo silama kuna ma kafiriya alebe mugo dabali furawu de shaytane barawute afana be faga kabaira junubu tigido ya dantido ala sosolado me ambe ale faga puru ka ka tora nyoni kabo mugo ka ani ka ka ciali bodugo koloka donc ala kulli hali dabali kala te toy haddu shahiru daribatu bi sayf irway dola haddu shahiru daribuhu bi sayf kiden ko dabali kala ka sariya minya ka haddu ye minye ni islamiya sariya be fanga be islamiya la islamiya kiru tigelaw be dabali kala ka haddu ye minye ni asorola ka anka gosini bamuru de ba le tanya na boka faka ka boye na yin balimo mo munum be goro jigani ya kelelew jamana imbe kele la fama kele la goro jigani kele dolomi kele drogu kele nafulo duni kele wotea nunu ye kabaira junubu ye dere men ni islamiya sariya nana balimo mo munum be jamawu nyede atariga tigu ni dabali kele una mori ude sariya ba damina wulude da folo ku faga ku bo jian kono fama ute luke de ka juguni fembe mori gana nunu jamana kono dabali kela nunu jamana kono lu de ka juguni be ni islamiya sariya be nu ulu de minana
hari jamana in b'a fɔ k'olu bɛ maliki majabi min na maliki majabi ko hari ni dabalikɛla kɔni tobira a b'i ni ala canti to diɲɛ kɔnɔ an b'i faga k'i bɔ mɔgɔw cɛ la dɛ mɛ ko n'u dabalikɛlaw de bɛ o marasi ba kɛ mɔgɔw dɔw bɛ marasi in na fure fiye in na ni fɛn in na ko u tɛ foyi la ni dabali tɛ e bɛ baara min ne bɛ baara min na ka jugu n'a bɛɛ ye silamɛya sariya ko ni e de sɔrɔla i kun ka tigɛ ka bɔ i la cogo si i kana to diɲɛ kɔnɔ e bɛ mɔgɔ kɛlɛ ka bɔ i la junubu kama diinɛ ma faamu jamana in kɔnɔ dɛ farafinna an bɛ ala deli de sunna yɛrɛ haqiqa kuranna haqiqa sunna yɛrɛ haqiqa ye min ye a la faamu sarafina mɔgɔw ka o faamu de sɔrɔ sinon a ma faamu koyi sinon e b'a kɛ ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ ka jugu n'a ye e bɛ mɔgɔw bɔ mɔgɔ dɔ kama ka kɛlɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye k'a sɔrɔ e ka jugu n'a ye siɲɛ 12 dabalikɛlaw ka sariya filɛ kunci bɛ jamana in ka dabalikɛla ba n'i y'a lajɛ yɛrɛ ni sisan tɛ jamana bɛ a bɛɛ ka mori ba a bɛɛ ka dabalikɛla ŋana bɛ bɔ ni mariya le Gabon i b'a sɔrɔ Gabon ni mɔgɔ bɛ mori baara kɛ a ka mori ɲɛnama yɛrɛ a b'a bɔ Mali de Senegal ka mori gana ɲɛnama a b'a bɔ Mali de i b'a sɔrɔ Maliyɛn de don min bɛ kɔnkɔnni a bɛ mori baara kɛ u bɛ mori ganaw u ka mori ganaw ta Mali yɛrɛ de a Mali de u bɛ ciw bila avion de la ka taa a dabalikɛla ŋana caman hari ka bɔ jamana wɛrɛ la min bɛ ni mori b'a bolo a bɛ dabali k'a ye a bɛ dabalikɛla ŋana u b'a bɔ Mali yɛrɛ yan de ka lataa n'a ye n'u bɛ dabali kɛ o dabalikɛlaw a don o jama min faralen bɛ o dabalikɛla caman de b'a la k'olu bɛ faama kɛlɛ ji ma sɔrɔ dɛ siraw ma dilan dɛ u ye jamana ka wari taraki dɛ u ye jamana ka wari dun e bɛ mɔgɔ faga la e ta ka jugu ni fɛn bɛɛ ni silamɛya sariya bɛ ni e sɔrɔla foyi tɛ e to diɲɛ kɔnɔ k'i faga balimala ka diinɛ faamu d'a ma o de y'a to wala haja ibn Usaymin ko ninka yurja'u fi qatlihi ila istihad al-imam jahadu kilaka wa dabali kilaka fagali abe sage kata al-imami ka istihaduma wa jahiru nusus kulun ka wa kenema be minyira allati jakaraha al-muallif muallifu ye kolo munun fo alana ni nasu munun ye munye Sheikh Muhammad ibn Wahhab ni nasu nunun jahiru be minyira annahu yuqtalu bi kulli hal dabalikela be faka cogo be de la dabalikela abe faka cogo be de la ni almami koni ya soro aba faka cogo be de la dabalikela kana toy fal muhim la nyine munye anna shihra yuwashiru bila sakki dabali ba noto mugo la shikatola no be dabali ba noto mugo la shikatola lakinnahu la yuwashiru bi qalbi al-ayani ila ayani ukhra akum dabali tesika fendo ala ye femmin dila kabila chogomi dabali tesika fendo yelema ka bo chogola kabila chogowere ayen yoro fam fawjani yerembena ka kuma usamani yorola ayen yoro famu de dabali ba noto mugola de me dabali tesika fendo yelema ka ke fendo e misali la ka hada maden yelema ka ke warai dabali tesiko ke ka hada maden yelema ka ke warai dabali tesiko ke de ka bere yelema ka ke saye dabali tesika ke de me ubi munun kan ka jamana nunun kono ka bere yelema ka ke saye ka iri bulu yelema ka ke wariye abeke chogo me abena fo sino hada maden te yelema de dabali tesika fendo yelema ka ke fenwere dabali tesiko ke abese ka noto hada maden par kolola ne ka fendo yelema ka bo chogola ka do fenwere ka la halana chogola dabali tesiko ke لأنه لا يقدر على ذلك إلا الله عز وجل من يكا فندو يلما كادو سورة ورلا فوي تسوكو كني على كلمة فوتي على de bese ka jakumani yelema na ke sai ube na sai yelema ka ke jakumani ube na hada maden yelema ki ke warai ala de boke ala kelembe de boke
sino fengurete soko kede wa innama yuqayyalu hada madun ben wa innama yuqayyalu ila al-mashhur hada madun ta ni eba nyana ko ayi hada madun yele makka ke warai ayi rubulu yele makka ke wore do semin ko obeke chogodi wa innama yuqayyalu ila al-mashhur abeke mugo dabalinde nyekoro anna haja shay'an qalaba kafun nim fi masina yele mara wa haja shay'an taharraka aw masa ube abeke ede nyakoro kunni fi masina Allah magara ni fi masina atamara wama asbaha zalika ninu nyona beke ede nyakoro ma yele ma abeke ede nyakoro kake komi fendo yele ma kake fendo ye kasura ma yele ma abeke ede nyakoro ka fo fendo bake kallama ka suraba no la lamaga abeke ede nyakoro ko fendo tamana ka surama tama ba no la wana anna nyugono kama jara li Musa alayhi salatu wassalam komi no o nyugona kera Musa bolo ala ka taruna kishibaka amma saharati ali fir'auna kama jara li Musa alayhi salatu wassalam me ka fo ewa dabali ka fendo yele maka ke fendo ye fendo de beke enya koroko be tama ka sura matama ne ka fendo yele maka fendo ye o tekede o kera Musa de bolo amma sahrati ali fir'auna me fir'auna kadabal kelaw haysu kana yuqayyalu fendo be yele may nya koro ka ke kuma kera fendo ye ka soro ama yele ma anyele mana ire nya koro me ka soro fen yele mana yera ma yele ma komi no nyogona ye Musa soro kama jara li Musa alayhi salatu wa salam amama saharati komi nu onyona ye Musa soro firawna kadabal kelaw koro haythu kana yukhayyalu ilayhi min shihrihim annaha tis'a firawna kadabal kelaw kera Musa nye koro kake komo be tama kasoro matama Musa nyawde yele mana wala shaw sal fawjani kumana ya ako dabali ako togo ya fulade do ako shihirul haqiqiyyu ako dabari yere haqiqa be munu nuye mugo dabali sisa dabali bi bana ube dabali be ka hakli cinya uba fo ninde ma shihirul haqiqiyyu ako nimbe ninya astogo ya fulanai a togo ya fulai ako dabali togo ya dobe wote shihirul haqiqiyyu yede shihiru taqyili ashihiru taqyili dabali min ni fendo be kay nyakoro chogo dola kasura to ato chogola wa huwa ma yusamma bil qumra ubode wole ko qumra o dabali sugu ubode wole ko qumra akom misalila ka an yukhayyal lin nas annahu daghala fi an-nar wa laysa kadhalika mugodo dabali kelaw dobe ube dabali ke aw nyaadela uba fama kuma bil ubu yusamma bil qumra uba dabali sugu ke e nyaadela ni e nyaaw dabalira abeke e nyakoro sisa abeke hada madaw nyakoro ko dabali kelay ko adonna tasuma kono walaysa kajalika kasurato chugala mado tasuma kono aw yughayyalu lin nas ube na yedabali ke mugo nyana beke mugo nyakoro annahu yamshi ala habli wa huwa laysa kadhalika abeka un nyakoro ko ni abake katama juruka kasoro ko to chogola de akera wure nyakoro ko abake katama juruka ma atamalente juruka koy aw yughayyalu linnas ube dabali kirabe mugon nya dabali abeke mugon nyekoro anna sayyaratan tamshi ala batanihi wa laysa kadhalika abeka aw nyakoro ko mobile bake kaboli akonoka kasoro koto o chogola wa yukhayyalu linnas annahu yata'anu nafsahu bisalahi wala yu'assaru fihi wa laysa kadhalika abeka aw nyakoro ba nya dabali ka kumarake aw nyana abeka nyakoro ko abake kayire sogoni muruye intake ka fenkala kasoro to chogola de dabali chogo do fuleni nyino al qumara sal fawzan ben nunu fo ya nasul mustafidu lan chogola abe komi na tumbe jamana in kono ya do sisa ube
lamu ke ku nentige aw nyakoro ube kamuru ke ku nentige aw nyakoro aw nyana woni nye kaba ko kaya nentige ka tugu ane matige de dabalin kera aw de nyana shawsal fawzan ba fa ka seti dola akole hasarati do bena duguma fendo basa do be duguma fendo abese ko mina ko yelema obeke nya koro baya ba fere makata ni kumura bori nyana akeri buru basa hari munum ba woni fale law gode ke mogola iri buru ka yelema ka ke nya koro wuriye na tara dron papier ube papier yelema ka ke wuriye nya koro na ya dima ya tara maraye dro wati no dro ayele mana ne bete ka kesi dayele iya sura bekera papier ni dabale mbori nyana dro banna ha abe saga no dela atumbo ba fo ko mo be yele maka ke wore ay kumra be tuddo tumba beke tagiyilu nde suru tagiyilu nde abe nyaw de be dabali hada madem beke nya koro ko mi wara ka sur hada madem ma yele made Sal fawzan ko ka seti dura min ben ninke ka muruke ka yere sogo ube ko mobili ba ke katama le konoka ako ewa eka marafata eka nyesama ako marafa yere ton muruta dore ka ko be murutura mate so eka murutura la muruta ika segere doro ni murute fenkile i jonka muruturi la te so donc nunu nya taqiyilu de sihru taqiyilu de utumbe nununke haqiqatu la de mogo de nyaabe dabali utumbe mogo bolo jamana kono hari sugula do teta nube muruke kono da ki ube wori duma abe dabali kumura de do murinte kono inka koy awude nya koro muruba kono ka murinte sha kono makoy nko ewa anye dabali kala fagali min fo kadabali fila faga asabatira sheba sababolo jundabu hafsata umar ibn khattab umaru tilela aye ewa letri ci kata kad ewa gouverneur ani uqtulu kull sahir wa sahira akoni letri shera awma ngal letri fule na shera awma na yadabali kala chema suru dabali kala musuma sura ya faga aba musa ko letri shere uluma qatalina salasatu sawahira kulu yadabal kila sabafa umaru tirela umaru de muso hafsata akajjo muso ya dabala ya faga dunda be ale nana dabal kedale ra kuma nyafo jama yuri lembala abe demisenu do kamuruke ka mugo nye korokwa kasoro haqiqate ka demisenu tige fulay o ko fi abe demisenu ta ka noro no na demisenu be wuli ko nimbake ka mugo faka ka wuli ka mugo fa abe bamuruke ka demisenu kunkolo tige wulu nya koro o ko fi aba kunkolo ko la be wuli ko ay mugo faka ka kunu junda be nana ako jama bede aye jama faraka ce la jete amakuma atara ka sokunu ka bamuru takana aye jama ce fara ya kuncaro ka bala su dara ko aka yire nyana mo yoforo aw be si abe joka dabali de laje ko abe mugo faka ka kunu abe mugo saka kunu aka yire kunu asu dalen toray me fama min tumbe aye junda be mina tile saba nyogona kabila ko parce que comme fama de ni na nyogona ni ama mina doni mugo kana to kan ni mugo mi nya nyogona de ko to mugo fakati ani fana pour mugo kana ko jugo ka le rela aya mina tile saba nyogona ya bila junda be ta fora munna nin dabale sugure tumba bulu munum bena tilonke ken mugo ka hakile ko ale ban nentige do bu da ko ja ube kolon do adisi kono ka nyokala ka bogotigi ko golen ka ewa fendo ma kolo kala dama ka nyosusu ko kolo inobe tabo dugu koloka abe sihiru taghyili haqiqatu la de abe sihiru taghyili donc dabali nin chogo ya fulade wal haqiqatu annahu amila shay'an min taghyili wal qumratu فأثر على الأبصار كما قال الله تعالى في قوم فرعون
tusurum bake ka wa Sheikh Salu Fawjani de ka kuma kala aku bake ka munun kete ko haqiqatu la sihru tagyilu de do ko li haqiqatu ko haqiqa munye annahu amila shay'an min at-taghyil wal qumra ko yefendo de diladro sihru taghyil al qumra fa sara lal abusari ayan noto mugo nyawla kama qala Allah ta'ala fi qaumi fir'auna kumi ala yiraya fo fir'auna kam mugo ka kibariyala saharu ayuna an-nas wasarhabuhum waja'u bi sihr ajib fir'auna kadabal kalaw ala yire ko ku ye mugo nyawde dabali uye mugo nyaw fir'auna kadabal kalaw kabbiru ma yelemaw o kadru ma yelemaw ala binu befo o kabbiru ma yelema juru ma yelema uye mugo de nyaw dabali wasarhabuhum kamugo lashra waja'u bi sihr ajim unana ni dabali bayninte ni dabali sugumin fulene dabali bado de sihru tagyilu min fulene nye dabali bado de fulene nye ne asugube dabali tigu bolo kinyo dabali ki baga fana mbalimo ka mori gana udobe nko nuna no ma folo puru nu lube fengo fenke nyana ikadala ube fengo fenfo ikadalu bi hakili de cinya folo ni nana dawla no mu boreke te ka dugukolo ka ta senya na mambe bo hakili cinya na donc ni nye fengo fenfo sisa ye fengo fenyere la be dala adon be iridonde kofe galasi kunturu dale aba bolo da o ka fulani nana ko nani ka ko fa ya aba bolo da galasi kunturu ka josi fulo bolo suma aba dai disi ka ko ka bolo fa suma tarafon disi a tarafon disu kunde hakili ciana abe fengo fenfo sisa ebe dala hakili ciana we nyaw dabali ka mogo de baga kan unana ni dabali bade ni dabali telaw ni de bubulo hari munum bay ko aya ka kolosu bila doro kera sai kolosu make sai de ni dabali sugu de keri nyana ni dabali mbori nyana na ye dabali mbori nyana do kolosu be saga tola do de la ko fonye mbanyu gona dersula akuye min fonye gona kera ne yerela ntaran tereke do de fe aben ni mbara sugu de ko he ete fugari ya bila ka bara nyini ka nunun bilawa ko abele alego min kala mare ko asigilende ko korosunu munum ba bolo ko ye korosun bilate dro ko korosu kera alenya korosai ko ale serana ko abe wudi akui sigi fugari ako korosu mayele makoy min do nyaaki nyaadela korosu kerinya koro komisa ako korosu mba chokodela ubode kada ki baba ki hakli cinya ewa ni ndembali suude be jamana nunu ko nunu ba ke ka hadama dembe hakli cinya ni aya doye saharu ayuna nas wasarhabuhum waja'u bi sihr ajim aya wore jumay ala ko qala ewa musa ka kibariyala qala ul alqu falamma alqaw saharu ayuna nas wasarhabuhum waja'u bi sihr ajim nyo aya de fosisa aya fulana qala bal alqu fayja hibaluhum wa ishiyuhum yughayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasya tumamu ko musa ma eki ka berebila uba anka bila musa ko bal alqu akwa ka tawbila fayja hibaluhum wa hibalahum fayja hibaluhum wa ishiyuhum alako tumamu uyubila ukajuru yiresoro anu kabbiru yughayyalu ilayhi nube ke musa nyakoro min sihrihim ukadabalin nunu ukera musa nyakoro annaha tasa kake kumu be tama kasoro tinte tama imai annaha tasa ukera musa nyakoro kake kumu be tama kasora be dalen tumba no lay uye mo de kadabali me ka pendo yele makka bo ka hakila ka do fengore la ala kelempe de ba okay o de ato ala ye musa ka bere yele makka ke sayrede musa bure ala ya yelema ka ke sayre de ayu ulu ka juru nu ka berew kunu me ulu tama yelema de abbe juru malama de dalen tunda be bere la ma dalen tumba nola uye dabalin ke musa nya de la
وكيرا موسى نياكورو كومو بتاما كسرتون تاما دونك جبلي نينشو يا فلادي الشهر الحقيقي والشهر التقييلي جبلي دويو يا حقيقي وباكيلا أبي بنا أبي فادويلا أبي كهكليتشنا ويا الشهر الحقيقي وبي مش كافي بدبلو منونك كافين يلما ko aye fendo yelema ka ke fendo yela o yettegi yelude o da to bude seminu fule ka kore ka to de ma ako dabali ba noke abe noto sikatola me dabali te se ka fendo yelema ka ke fendo dabali te se ko ke tegi yelu de be o ke mo kan nunu fam idha qala qailu am betaw seminu kasrahu la be dola ni fo baga do ko amma ما وجه إدخال باب الشهر في كتاب التوحيد نقوم دبالي بوندا دو كوني موني توحيد كتاب يكون كتاب التوحيد دي باكي كافو دبالي دو بوندا دو كوني موني ني بوندا كونو نين كتاب كونو ني مغدو ين فو نقول أنبا فو مناسبة الباب للتأكيد التوحيد لمناسبة الباب لكتاب التوحيد نيمبابو دوا دو كوني موني توحيد كتاب يكونو لأن من أقسام الشهر ما لا يتأتى غالبا إلا بالشرك باسكو دبالي تشويا دو بيو تيكي أبدا ني شيطان وتي دبالي تشويا دو بي غالبا وتيكي ني شيطان ني شركوتي وتيكي ني شركوتي فسياتيم شيطانو فنا لا تقدم الإنسان قالبا إلا لمصلحته شيطانو فنا كاتشايا وتبارك هذا مدن يبرا فو فنا ببارك يه كم مصلحته وكم مصلحته كم نيا يدبلك لا بناني شيطاني ببارك يوم نيما سلي باليا سرابولو إبا أسرابورا بافو إني جيري كم مسوكو تلبينا نيني جنابا إكنا جنابا كو fo aka ala soso ni mushrikiya do de bili koroy ko ke ni yo ka yede donc ni e fana ya bila minna bake qaliban shaytanu te baraka hada madanya bada qaliba fo be baraka yau kam masalahati kama wa ma'lum adonendo anna masalahati shaytan anna masalahata sayatin shaytan adonendo shaytane kam masalaha an yughwiya bani adama ka hada madan fili shaytan te barak hada mare na kan maslaha te de ka caya fana shaytan fana kan maslaha ye minye ka ta hada madan maki fili fa yudkhilahum fi shirk wal ma'asi ka hada madan abu do mushriki yala ani Allah soso abu do mushrika do kal ni Allah soso wa gadi jakala al muallif fil bab ayatayn muallifu ya aya fulafoni babu la insha Allah me dresu be joya ante se ka do aya nununa ni ala ya ke ambe min fo fana inshallah bi ye derisu jolenya sungalo surnyana derisu be jo bi tayina ambe ala dede ala ka sungalo yiranna anyuma ala ka kenya dama sungalo kono kad sungala ci dama sungalo in kono ka bara nyuma ala bato ko no yanye sungalo kono donc derisu be jo bi ni ala sonna ni sungalo temena ambe ala deri sungalo ka temanka ni heray ni sungalo temena anka ni heray ni kenaya ni ala sonna ambe sagan ka deri suka subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik كتاب التوحيد باب ما جاء في السحر وقال الله تعالى ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق وقوله يؤمنون بالجبت والطاغوت بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye araba suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro saharu saban minye hijra sankalo shegina bisu nyo mugannai miladi nasara ko jate ba fulani mugani duru sankalo fulanna bisu nye otani konontonnai ambe dawda bu masjid rajawambo kono درسوا الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتاب كنو كتاب التوحيد بند منا باب ما جاء في الشهر كوني بند مننا آية منوني حديثة منوننا دبالي كولا الشهر لغة دبالي لغة كنا ما قفيا ولا تفن سببه مني الدغورة السبب فنا دغولندو ومنه سمي شهر لآخر الليل من دقصة سول لبا وقام الشهر سول لبا وقام الشهر بشكات دبلندو لأن الأفعال التي تغو فيه تكون kafiyata parce que sul laba adimilendo ko munun be ke akono ko nunun be dogo wakadhalika summiya sahuru lima yukal fi akhir al-layl abo chogo kelende la fana tumunu min be du sul laba ko ma ko sahuru suguri li'annahu yakunu qafiya parce que afana beke divide la dogola fa kullu shay qafiya sababuhu yusamma sihra fi mo fe na sababu dogolendo adonenta dogolendo ba fo ma ko sihra wa ma fi sharri